La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bi ismillahi Ar-Rahman Ar-Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adadan ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillah. Mɛndɔnko kunna n fa, o ni ngaraya tɛ kelen ye. Soriba Fɔnbaden, aw ni su. Gama denw de ko don, ɲamakɔrɔ filaninw de ko don, Moribo ni Zumana. Ee, a ka nin e tɔɔrɔ, a ka nin dabaliba. N'i tɛ sogo kalama dɔ cɛ ye, e k'a ta ka bɔ yen bani, k'i da danɔ la, i b'a dɔn ko bɛɛ tɛ se ka kɛɲɛ. N'i ko mɔgɔw bɔ mɛ ɲɛna yeli la, i ye tiɲɛ fɔ, i ma nkalon tigɛ. Nka n'i ko ko mɔgɔw ka kan, i ye ba dɔ tɔɔrɔ a ka baara la, puisque mɔgɔw ba ka kɛta tɛ kelen ye. Gama i ni ga, to duman tobi ko tɛ. Gama i ni ga, na duman tobi ko tɛ. Gama i ni ga, fini nɔgɔ ko ko tɛ. Dɔnnibaa muso de sɛgɛn bɛ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ muso kan. Mun na su ɛri tɛ yen ko dunan tɛ na? Su ɛri tɛ yen ko dɔnnibaa muso tɛ wuli ka tobili kɛ. Gama i ni ce, i ye ga min tobi, anw ɲɛ b'o tɔnɔ la bi. Moribo n'a dɔgɔkɛ Zumana, a ka jelikɛ seginna min ye ne Seyidi Ibunu Yahaya Bamɛrɛ ka bɔ Sikɔrɔ ni Balazando. An sigira le 31 5 mois 2024 ka bɛn juma lazara ma. Somadenw ka alimami ani somadenw ka ɲɛma, Soriba Fɔma ka filanu, ne de y'a fɔ. A bɛ ɲininka mun na n y'a fɔ. Don min na ni kira bɛna taa ka sanayɛlɛ la, nɛɛma ni kisi b'a ye, u ye ɲɔgɔn kunbɛn Zili Zalamu misiri de kɔnɔ, n'o ye Bayituli Mukadasi misiri ye. Kiraw ani nabi ɲumanw, u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan. Nka ko in kun ye ala kira ko de ye. Normalement ale kan ka taa jɔ ɲɛfɛ, nka ala kira ma sɔn. A taar'i kɛɲɛ ni mɔgɔ tɔw ye safu la. Nabila Ibrahima min ye kira ni nabi ɲuman bɛɛ fa ye, ale de taara ka taa ala kira minɛ ka bɔ safu la ka na ala kira bila ɲɛfɛ, ko Muhamadu, e de bɛ se ka mɔgɔw seli bi, bari bonya tɛ yen min bɛna fɔ e ta, bonya tɛna sɔrɔ min bɛna fɔ e ta, bonya in bɛɛ ye e de ta ye. Ala kira bila ɲɔgɔnnaw ɲɛ k'u seli. Ee, Moribo ni Zumana, Musa Fɔnba, Jakite Fɔnba, ne bɛ na o kɔnɔ ma fɔɔnɔ ma fɛn min to kɔnɔbara la, Soriba Fɔnba ka filanu, i b'a sɔrɔ o de tɛ yen. Danaya kɔfɛ foyi tɛ yen ala tanu ni ala barikada kɔ. Soriba Fɔnba de ani ce, jama de ani ce. Kira bilala nabi ɲumanw ni kiraw ɲɛ k'u seli. Kira taara ka sanayɛlɛ kɛ ten. Nka yanni o cɛ, kira fa ye Abudulahi de ye, Abudulahi fa ye Abudulmutilibu de ye. Ee, n ko ko tɛ bonya ni sababu de tɛ. N'u mana bonya ka tɛmɛ kunkolo kan, o ye bana de ye. Filani Moribo ni Zumana, a y'a kulo majɔ dɛ. Bamira yɛrɛ de sigira aw ye. N tɛ perese, n tɛ yira yira, puisque n bɛ min fɔ, n b'a si dɔn. Laturu ye so 16 ye. Laturu fɔlɔfɔlɔ jiginna kira min kan, o de tɔgɔ ko kira min durusilen don, Nabila Idirisa. Ee. Ne ma Nabila Idirisa ye ɲɛ la, nka ne ye Nabila Idirisa ka baarakɛ nɔ ye Soriba Fɔnba ka filaninw bolo. E ko nkalon don wa? N bɛna n'a preuve, bari maa bɛ fɛn min fɔ diɲɛ na, i bɛ taa compte rendu kɛ Ala ɲɛ kɔrɔ lahara. O Nabila Idirisa, ale y'a tile kɛ laturu la. Ale ntanyanen kɔfɛ, Ala nana cɛba dɔ bange dugukolo in sanfɛ n'u b'a wele ko Muhamadu Tukiyu. Ala nana ka n'o sɔn laturu la. Hali bi n'i y'a ka kitabu san, i b'a mɛn nimoro bilalen don. I mago bɛ dɔnni min na k'i kalan na, wari kɔdi bɛ yen, i kan k'a bila ka kɔntu min na, i bɛ wari ci o kɔntu la. I dalen, a bɛna ka na i kalan. A salen ni bi cɛ, o ma kɔrɔbɔ fɔlɔ. Ne m'o ye ɲɛ la. O kɔfɛ, anw fɛ jamana in kɔnɔ yan, Jitumu, cɛ dɔ ye tɔgɔ sɔrɔ yen ko Bala. N'a y'i jɛ, i b'a ko Jitumu Bala. Bala ye laturu da ka taa s'a ka tununi ma, n'o y'a ka timɛni ye. Ne m'o ye ɲɛ la, mɛ ninnu daɲanen kɔfɛ, ninnu ka tiɲɛ n'a tɔ bɛ laturudala bolo, n'a tɔ bɛ ne Bamera bɛ min dɔn, o ye Soriba Fɔnba ka filanu ye, Moribo ni Zumana. E sigara la wa? Non, ne m'a fɔ e ka da la, bari bɛɛ ma da kira la. Kalo saba den tɛ maa ba dɔn, e ko tɛ e k'i sen bɔ a la. Mɛ ni maa ko ɲɛnamaw de ye. E min ba valeur t'i n'a fɔ ninnu ba valeur, i tɛ se k'u ka dɔnni ye o kuma, i tɛ se k'a ye. E b'a ye mun ye k'o bangena ɲɛna? Ɔhɔn, tiɲɛ don, bange ɲɛna, nkalon tɛ a la. Yɔrɔ o bi, o kɛra an ka fadenkan ye. I t'a dɔn k'i b'i faden lagosi ni foyi ye f'a bangena ɲɛna kɔ. I mana bange cogo cogo, i mana kɔrɔ cogo cogo, i ma kɔrɔ Ala ye, bari Ala y'i fa da. Ɔhɔ, an k'o bɔ yen, o ye Ala ye. Maa ti bila o pilasi la n'a nana ni adamadenya ye. I mana kɔrɔbaya cogo cogo, i tɛna kɔrɔbaya ni an fa Adama ye. I bangena maa dɔw ɲɛna, bari mun na? Musokɔrɔba dɔ ubiyɛn cɛkɔrɔba dɔ, o de ye woro tan minɛ ka taa musokɔrɔba dɔ ɲini ka n'a di i fa ma, o de ka sɔrɔ ka na bange la. E mana kɔrɔ cogo o cogo, i ti kɔrɔ n'i ba ɲinibaa ye dɛ, min y'i ba ka woro tan minɛ. Soriba Fɔnba da, an ye siko bila sa, mɔnɛ bɔ si de ko don. Ala b'o di bɛɛ ma. Soriba Fɔnba ka Moribo ni Zumana, Ala ye si min kalifa la, a kɛra mɔnɛ bɔ ye. Min kan ka kɛ san 1000, aw y'o kɛ san 40 kɔnɔ, bari a ya bangena k'a sɔrɔ a fa ka so. Gafure awa cɛ Moribo Jara, i ye bamananmuso ta, a talen ma kɛ nimisaya bolo. Ee ɛ Zumana, kana ba i balima la, kana sɔn i balima la, kana balimaya yɛrɛ kɛ. Nka Soriba Fɔnbadenw ka balimaya in ka di. Dɔgɔnin ɲuman, balima ɲuman. Ala i ni ce. O Zumana de ye Fatumata Sise ta suna ani farida la. Musa Fɔnba ve, ale de ye Umu Turamakan ta suna ani farida la. Moribo bangena, Zumana bangena, Musa n'o ye vie, u bɛɛ bangena. O bangena u yɛrɛ ɲɔgɔnnaw la ko Getura Kufale y'a den ye. Nkalon don, Getura Kufale y'a den de. E da Ala fɛ, i ye misi sinsan i ɲɛ la, nka jɛni ye misi biɲɛkolo sinsan ye fɔlɔ? Gama fitinin fa, n'u b'a wele ko Tɔs, Moribo facɛ, ɛ Zito, walahi ne fa ɲuman sɔrɔ ye damu ye. Soriba Fɔnba mɔdenw a ka juru tɛ Ala la, fa ɲuman sɔrɔ la, a ka juru tɛ Ala la, ba ɲuman sɔrɔ la. Moribo facɛ ancien Soriba fitinin facɛ n'u b'a wele ko ancien Umu fa n'u b'a wele ko Dili Sata facɛ de ko don Moribo ni Zumana ni fi Worokiya fa Sitan facɛ n'u b'a wele ko Tɛnɛ Abudulayi fakɛ n'u b'a wele ko Tofi n kɛlen kɔ ka denw fɔ i jɔ n ka don ŋanabugu kɔnɔ sa ka ŋan den kelen ɲɛnen wele Soriba Fɔnba ka filanu don min na n'a y'a labɛn ka bɔ Mali la yan ka taa Côte d'Ivoire don min na jinɛ solomani tigi n'o ye jinɛtigi Maca Kɔnɛ ye Abidjan a ye ŋanaw wele a ye ŋanaw wele ka tila ka ŋana minɛ ŋanaw wele ŋana ye jɔni ye ŋana minɛ ŋana ye jɔni ye ŋana ye somaw ni donsow de nka donsow minɛbaa de ye ŋana minɛ ŋana a ka sɔrɔ ka donso ŋɔni fɔla Sekubani wele o don Sekubani ko a ye kusi da aw kan na ni ka sɔrɔ ka janjo fɔ aw yɛrɛ k'a si lajɛ bani aw ni minnu ye filan ye o don janjo fɔra jeli ni Soriba Fɔnbadenw tɛ wa janjo ye fila ye karisa taara dugu la a ɲuman taara a ɲuman segira janjo bɛ se ka fɔ a ye karisa taara dugu la a ni fɛn segira janjo bɛ se ka fɔ a ye wa karisa yɛrɛ taara a bololankolon segira janjo fana bɛ se ka fɔ a ye nka min fɔra aw ye o dɔnni janjo de ye janjo dɔnbaa man ca Soriba Fɔnba ka filanan a ye janjo dɔn Ala de y'a k'a ye. N bɛ barika jumɛn da Moribo ne ko n ko laturu ye so 16 ye ne ma tiko ba ye ɲɛ la soma kamalen don yɔrɔ somaden i mana fasan cogo o cogo i b'i kale Ala la nkalon kan i b'i kale Ala kira la nkalon kan nka n'i ye somaden tɛgɛ fa sanu ni wari la k'a k'i kale tiko ba la nkalon la a tɛ sɔn yanni saya cɛ Ala kun tɛ koyi kɛwale de y'a kɛ a n'a ye tanaw sigi e ko e ye somaden e ye kɔntɔrɔ ta kɔntara ta k'a k'e tɛ jɛnɛya kɛ maki tɛ yen k'e tɛ don min kɔnɔ e tɛ gulɔ min kɛ e tɛ bɔ gulɔsɔda la ko kɔntɔrɔ k'e mako dilan o b'i kun ci ŋana aw ni ko kalandenw karamɔgɔ Soriba Fɔnba ka filani Zumana ani Moribo a bangera quartier min na n'o ye Ɲamakɔrɔ ye an ma lebu a sigiyɔrɔ la an ma maloya aw sigiyɔrɔ la sigiyɔrɔ y'a dɔn ko den dɔw balolen don mago ɲinina minnu bɛ se aw ma u y'a dɔn ko barika bɛ aw la ne y'o fɔ dɔnnibaaw ɲɛna yanni ka dɔnni finman ni dɔnni jɛman ɲini fɔlɔ i ba lajɛ fɔlɔ n'i ba bɛ se ka dɔnnibaa wolo fɔlɔ denwolomuso ka ca dɛ nka donso kamalen bangebaa ti bɛɛ ye wa donso kamalen ka furuta tɛ muso bɛɛ ye gama i ne ga i ka daa dɔw ma sigi anw ɲɛna todaa dɔw ma sigi Bamera ɲɛna Soriba nka ne y'i ka to na dɔw ja ye i denw na bari ni ɲɔ timɛ bɛ yɛlɛ ɲɔkala la Soriba Fɔnba ka filaninw yelen kɔfɛ k'a ban anw kan k'a dɔn ko ninnu ye densɛbɛw de a bɛɛ kɛra gama min na furu kɔnɔ n'a y'a ko ko don dɔ a bɛɛ fɔra min ma n'a y'a ko ko don dɔ k'o tilala ka laban ɲamale muso min ta la Soriba Fɔnba ka gama de ko don denw bɛɛ lajɛlen ba Umurul Khairu Allah Umurul Khairu Moribo ba Umurul Khairu Zumana ba Umurul Khairu Vie ba Umurul Khairu Guitare. wulila soribabaga filanu ne taara dugu dɔ la ne selen dugutigi ko ko k'u ka dununkɔrɔnin minɛ ko k'a fa jeli banbera ye kuma ko tɛ a kɔrɔ ko don mun ye kulo bali ka bonya don o don sinbo don o don a bɛ kuma kura de mɛn i kulo majɔ min bɛ balimaya la n ka dɔ f'i ye a ko a ye dununkɔrɔ minɛ a k'a fa yaya banbera ka seyidu banbera ye gilayi den ani seku den ni tayiru den ani baya musa den denmisɛnninw bolila modibo u bolila dununkɔrɔnin kɔ n'o ye sɛ ye u ye dukɛnɛnin munumunu tuma min na n'u ye dununkɔrɔnin koro k'u b'a minɛ dununkɔrɔnin y'i pan ka yɛlɛ kogo kan k'i jɔ kogo kɔfɛ denmisɛnninw bolila u seginna ka n'a fɔ dugutigi ɲɛna k'e ko ko an ka sɛ minɛ ko k'a fa banbera ye anw bolila sɛ nɔfɛ sɛ jiginna kogo kɔfɛ a ko a ye taa nɔfɛ n'a y'a sɔrɔ a k'a minɛ a ka n'a di banbera ma modibo zumana u bolila o dununkɔrɔnin nɔfɛ o dununkɔrɔnin yɛlɛmana ka kɛ bakɔrɔnin ye ee u seginna ka taa fɔ dugutigi ɲɛna k'e ko ko an ka sɛ minɛ ko k'a fa k'a di banbera ma mɛ anw bolila sɛ kɔ sɛ yɛlɛmana ka kɛ bakɔrɔnin a ko n'a ye ba in sɔrɔ a y'a minɛ a ka n'a fa banbera ye modibo bolila ɛ zumana u ye sendɛgɛninjɛ minɛ ka boli banin kɔ banin nana waatinin sɔrɔ ba in yɛlɛmana ka kɛ getura ye denmisɛnninw siranna e ko a ka dununkɔrɔ minɛ o yɛlɛmana ka kɛ ba ye ko a ka ba minɛ o yɛlɛmana ka kɛ misi ye o tuma na an ka segin an ka taa fɔ dugutigi ye ne nin ye dunan sugu min an ka se k'a dɔn moribo bolodenkɔni tɛ gulɔ min nka bolodenkɔni bɛ gulɔso yɔrɔ jira e m'a ye bɛɛ tɛ se ka waso n'i ba ye wa ee moribo ni zumana walayi aw bɛ se ka waso ni ba ɲuman sɔrɔ ye mun na muso ka bange ye fila ye ee ni muso ma doni bange n ye n kale ala la a bɛ doni tala bange faso doni talaba moribo ni zumana ani ɲɛ eyi ni ba tɛna fɔ moribo ni zumana ba ɲɔgɔn na n'i y'i kɔkɔ dɔw la i disi bɛ fara u seginna u y'a fɔ dugutigi ye ko dununkɔrɔnin yɛlɛmana ko ka kɛ bakɔrɔnin a ko a bɛ dununkɔrɔnin dɔn wa ne ko n ko ayi a k'o ye balimaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ so kɔnɔ ni mankan misɛnnin nana a ye fɔ a ka bɛn a la a kana sɔn a ka bɔ da fɛ nka ni ala y'a kɛ ni balimaw ma bɛn a la kuma bɛ taa so fila la dugutigi bulon ou bien alimamiso o y'a kɛlen ye bakɔrɔnin o ye kulo wɛrɛ kɛlen ka don a ka du kuma la minnu kun man k'a mɛn ni dugutigiw dɛsɛra ni alimamuw dɛsɛra o la a yɛlɛmana ka kɛ getura bilenman min o y'a kɛlen ye polisi ko ye polisiw ni tiribinaliw olu de bɛna ka na kiri tigɛ a ni ɲɔgɔn cɛ balimaya tiɲɛna soriba fɔmadenw mɔgɔw ɲɛ b'aw la mɔgɔw y'aw ye nka mɔgɔw b'u sigi ka laban lajɛ fini nɔgɔ bɛ ko so de kɔnɔ denmisɛnnin cɛkɔrɔba moribo i hakili to i dɔgɔninw na zumana i hakili to i kɔrɔ la i hakili to i dɔgɔnin na musa i bɛ jɔ da min na i kɔrɔw ye ko ten ni ɲɔ tigɛ bɛ yɛlɛ ɲɔkala la denw bɛ e lajɛ de n'o kɛra u bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ nin ye kado ye k'a di soriba fɔnbaga moribo ni zumana ma ɲamakɔrɔ filanu n'i m'u dɔn isumu olu tɔgɔ de ko kɛwale masa ee kɛwale ti dɔnnibaa bɛɛ la cɛw ma mɛn nka ka da dɔnni la ka da dɔnni la moribo ni zumana ye min kɛ ne lahara ne bɛ min jira diɲɛ na na n k'o fɔ don dɔ la ngɔni kun karila banbera sen la ne ye moribo ni zumana sɛgɛrɛ moribo dɔ min fɛn bɛɛ la a bɛɛ tɛ lakale fɔ ni maa ye dogotu bɛɛ jira ni ɲinibaw wula don min na u b'i ye n kana i ni ce tigi Moribo ni Zumana cɛ, a ye fara ninnu na, ninnu man ɲi dɛ. Ni ba tɛ n'a fɔ ninnu ɲɔgɔn na ye, i n'u kana kɛɲɛ dɛ. Moribo ko Bamera na ni kɔgɔbara 6 ye, ne nana n'a ye. Bamera, sogobu kulo 1, sogo koloma kulo 1. Ŋana ŋɔni min kari bɛ ne sen la, tile 6 ye ŋɔni bɔ n sen la. I bɛ tugu dɔnnibaa dɔw kɔ ka ŋɔni to i sen la k'u k'a bɔ. Walayi, dɔw bɛ bandigi digi i sen kɔnɔ tuguni. Ŋɔni bɔbaa ti cɛ bɛɛ ye. Soriba fɔmadenw, ŋɔni min donna Bamera sen la, a y'a bɔ. A ni ce. Laturu so 16 gindo tigi, yiri gindo tigi, papiyetigiw haminen kɔfɛ papiye ko la, ni ni Moribo ni Zumana ɲɛ dara ɲɔgɔn kan, Ala y'o latigɛ. I mago bɛ jamana min na, i b'i ta ye. Ne ka furuko.